donc sini ye anw silamɛw ka seli ye inshallah donc n b'a jigiya an tɛ heure kelen na bɛɛ n'i ka heure de don an bɛ yɔrɔ min na nin heure in na Mali la i bɛ sɔrɔ su bɛ ka ko dɔɔni dugu dɔw la yɛrɛ olu ka su kora n b'a ɲini diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ ka yafa n ma ni donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la nkalon kan i ka yafa n ma voilà ni donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la nkalon kan i ka yafa n ma mais ni donna i gasi la n ka jamana jɔli kama tiɲɛ kama vraiment ala ka yafa an bɛɛ ma ne balamɛbagaw ala k'an ka seliw caya san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ko seli n sen tɛ juru la n bolo tɛ juru la ala k'an ka jamana kanda ala k'an ka jamana kanda ala ka jamana ta fanga di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ya rabbi ala k'an fato silamɛya kɔnɔna la ala kana kɛ filani kafo ye ala k'an to an dalakan kɔ ala kana to an ka dɔn kɛ ka sɔrɔ misigi man d'an ye ala kana to an k'an fari siɲɛ ka sɔrɔ an fari t'an ŋɛɲɛ ne bala lamɛnbagaw à l'ère des infos pertinents moi Dante j'ai fait mon analyse nin yɔrɔ in na n bɛ kɔrɔ sumare fo kɔrɔ sumare an kɔrɔkɛ kɔrɔba mun sigilen bɛ Charlotte ka tila ka Madu Magalu fo ka tila ka Farantaw fo n ka cɛ Mori Dogolen waliju mun tɛ kuma Farantaw i ka foli bi yan fo Mali la ne kelen kɔrɔkɛ ne bala lamɛnbagaw yani n ka don diɲɛ nouvelle la n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman Mali ko fa de bɛ ne la ne bala lamɛnbagaw an ka président son excellence Assimi Goïta a ye Mali kura a y'a tɔgɔmali a y'a daminɛ ka ban ayi aw ma kuma mɛn ne ye mun fɔ aw ɲɛna n ko Assimi Goïta ye Mali kura a y'a tɔgɔmali a y'a daminɛ ka ban an ka constitution kura a y'a tɔgɔmali il a commencé déjà à mettre les choses en point et dɔ b'a fɔ ko Dante ko cogo jumɛn cɛ an ma nin natɔ ye dɛ ah non an m'a faamuya o drum oh yeah non Assimi y'a daminɛ dɛ Simo Dakantigi ne bala lamɛnbagaw Assimi Goïta a ye mun de kɛ kunu kun ye journée des affaires étrangères de ye i y'a faamu pour les diplomates du monde lundi kunu kun y'o de diɲɛ diplomate bɛɛ kun ka don de kunu ye n ka cɛ mun de kɛra mɔgɔw bɛ kulokulo la Abdoulaye Mayiga Diop nɔfɛ yɔrɔ min na ale bɛ voyage la a bɛ ka kow datugunan to a kɔnɔ n ka cɛ a ka représentant min bɛ Mali la o ye diɲɛ Mali diplomatique bɛɛ a y'a bɛɛ ladon ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lasigi n ta ye n ka cɛ kuma min bɛ Mali n'a kun n'a kan cɛ k'a bɛɛ ta k'a cu kan k'u bɛɛ datugunan tu kɔnɔ Assimi Goïta ko diɲɛ diplomatiw ma Mali kɔnɔ ko donc ko le monde a changé malien denw ko ni jama ɲɛmɔgɔ ɲuman b'i bolo quoi a baro ka nɔgɔn ni jama ɲɛmɔgɔ ɲuman c'est-à-dire f'a k'a dɔn mun ye jama ɲɛmɔgɔya ye quoi c'est-à-dire quand un leader pose des jalons comme ça il faut les célébrer parce que kuma dɔw la mun ka d'anw ye ko dɔw de bɛ yen an bɛ bɔ ka kulukulu la alors que kobaw bɛ ka kɛ a bɛ ka tɛmɛ mɔgɔw ɲinɛ ma an minnu ka baara ye analyse on peut pas laisser ce genre de choses se passer parce que n'i ye Mali cili ye u donna an kan ni basa bɔrɔ de donc Assimi ko o basa bɔrɔ min a kelen k'a fɔ ko Mali tɛ kɛ maa si ka batɛmɛsira ye Assimi Goïta il a commencé à mettre ces choses en place dans notre beau pays n ka cɛ Diop ka représentant min bɛ yen a y'i kanto Mali mɔgɔ minnu ka baara mɔgɔ minnu bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ les affaires étrangères et les ambassadeurs du monde a fɛn fɛn Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lasigi n ka cɛ ka tasa da k'a ɲɛf'u bɛɛ ɲɛna hali kelen ma jɛ un coup sec ta brrr c'est-à-dire que le monde a changé ko diɲɛ kura de bɛ yen bi ko sɔnkɔrɔ b'u la ko ça ne peut plus avancer o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye les trois principes du Mali doivent être respectés kelen filanan ye mun ye u tun bɛ sɔnkɔrɔ mun kɛ k'u interférer Mali ka kow la k'o tɛ se ka kɛ tuguni sabanan ye mun ye ko d'être professionnel dans notre digne pays est demandé que de jamais ayi an ma kuma mɛn quand tu amènes les professionnels ka doni professionnel au bureau kelen kɔnɔ ka tila k'a fɔ professionnels ma ko être professionnel ne sera pas négociable dans notre pays n ka cɛ o ye kɛlɛtigɛ kan ye sa la ilaha illallah Assimi y'o de fɔ a ka porte parole n ka cɛ Diop ka porte parole i ye faamu a y'o de fɔ diɲɛ ambassadeur fɛn bɛ Mali kɔnɔ a ye ne ta k'a d'u ma k'u bɛɛ datugunan tu kɔnɔ ko bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sen na ko parce que ko ça ne peut plus avancer n ka cɛ discours min dira vraiment a bɛ hadamaden a bɛ mɔgɔninfin hakilima a b'i nafa i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kura jɔli ko c'est inévitable ni Ala ta bɔra la n ka cɛ ka kangari bilen da u bɛɛ ɲɛna a tilalen kuma la a ye ka to ko bɔn ko kuma b'u fɛ sisan k'a fɔ k'u bɛ se k'o fɔ sisan k'ale tilala kuma la a m'a faamuya o n'a tilalen kuma la a k'u ma sisan ko donc ko ale tilala kuma la ko kuma b'u fɛ sisan k'a fɔ k'u bɛ se ka kuma n ka cɛ f'i ka arabuw ye fo arabuw ɲɛkili bɛ kɛ tan
ko cɛ ko ne Mali jumɛn cɛ est ce que an bɛ ni Mali yɔrɔ dɔn wallahi billahi suma tallahi u kunkolo k'u bɛ Mali wɛrɛ de kɔnɔna la u t'a dɔn ko ni Assimi ka Mali ye. Sans un leadership il y a pas un pays. Ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ jamana kunna jamana tɛ yen. Nka cɛ nin b'a yira ne Dante la ko ala an ka sariya sɔsɔliba in ko nin bɛɛ bɛna dabila. Ayi non sariya sɔsɔliba in bɛ dabila. Donc a y'a daminɛ fɔlɔ affaires étrangères de la olu k'a dɔn k'a fɔ ko ko kura kɛra a ye kangari mun da u ɲɛna a kɔrɔ de ko i bɛ don mɔgɔw kanni minnu kɛ ka jamana tribuer ka jamana tourbiller ka affaire kuntanw créer jamana kɔnɔ ko ça ne va plus marcher. Maliyɛnw ne ɲɛ bɛ Mali kura min natɔ la hali ni mɔgɔ min y'i ban k'i ka vignette ta ni ala na kira cɛ i bɛ problème sɔrɔ. Ne ɲɛ bɛ Assimi n'a bɛ ka don ni Mali min a bɛna Mali min jɔ anw ye an bɛna a dɛmɛ ka Mali min jɔ hali n'i ye filafilamanani fili dugu ma i bɛ problème sɔrɔ Mali kɔnɔ parce que il est faux an se k'an si ka kulekule la yan parce que Assimi y'a si de falen jamana in jɔli la il a donné sa vie pour construire le pays. Donc a y'a fɔ diɲɛ ambassadeur ɲɛna o ni diɲɛ affaires étrangères ɲɛna ko masa min ala ye ko u bɛɛ ye constitution kura tɛmɛtɔla ye k'a tɛmɛna biribiri k'o kɛra biribiri k'a tɛmɛna i n'a fɔ ko arahan ɲɛ kɔmi ko 97% ko donc k'o ye préliminaire ye ko mais k'u kana pressé ko officiel bɛna di dɔw pressé don officiel dili la nka cɛ an ka officiel ye Assimi y'a di ka ban parce que kunun Assimi diɲɛ affaires étrangères la sigi i y'a faamu ka Mali ka tasa bilen jɛ i y'a faamu ka tasa da k'a yiru la i y'a faamu a y'a lamɛn a ka nkalon bonda. À l'échelle internationale, la persistance de crises débutée il y a une dizaine d'années et qui peinent à être résolues, l'apparition de nouvelles crises complexes impliquant des acteurs nouveaux et la politisation et l'instrumentalisation des sujets sensibles appellent à une nouvelle forme de diplomatie adaptée à son environnement. Dans ce contexte, il est heureux de constater la proactivité du gouvernement de transition sous le leadership de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, qui a très tôt fixé le cadre dans lequel s'inscrit désormais l'action publique au Mali, à savoir le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques et des choix des partenaires du Mali et la défense des intérêts du peuple malien dans toute décision publique. Ces principes qui mettent l'intérêt des Maliens et du Mali au centre de notre action publique constituent à n'en pas douter le sens de la mise en œuvre de la politique extérieure du Mali. À cet égard, il me plaît de rappeler, contrairement à une idée véhiculée certainement du fait d'une compréhension erronée, le Mali n'est fermé à aucun partenaire. Bien au contraire, nous avons fait le choix de l'appropriation nationale des défis auxquels nous sommes confrontés afin d'élaborer, grâce à l'ingénierie et à l'ingéniosité dont les Maliens ne manquent pas, des solutions à nos difficultés. Mesdames et messieurs, comme vous le savez, le Mali vient de passer avec succès une étape majeure dans la conduite politique de la transition avec l'organisation réussie du référendum constitutionnel, scrutin décisif dans le cadre du retour à un ordre constitutionnel apaisé et sécurisé. En effet, les Maliennes et les Maliens, selon les résultats provisoires, se sont prononcés à une majorité incontestable de 97% de oui en faveur du projet de constitution qui leur était soumis. Cette première phase franchie augure de bonnes perspectives pour la poursuite de la transition. Sur un autre plan, les forces armées maliennes remportent des succès tangibles sur le terrain grâce au renforcement de l'outil de défense en termes d'équipement et de formation. Parallèlement, les efforts se poursuivent pour améliorer la situation économique et humanitaire du pays. Avec ces rappels, il est constant que la fonction de diplomate s'exerce sous différentes formes. Et Allah n'a créé ni kuma baïsa. La ilaha illallah. Les actions des diplomates s'exercent sous différentes formes. Que donc, que Dieu diplomate ou yaye, que Mali beka yele sans faire légui là. Que non seulement notre armée monte en puissance, au Mabolike, que notre économie aussi est en train de merger. Donc, Mamoudou Metoka Boka Fauniana, que l'économie te kataka nyefe. Ni président ka porte-parole du Makaï, ministre des Affaires étrangères, département. Que l'économie, l'économie du Mali est en train de s'émerger. Alanga naflo beka chaya sisa. Tout est bien. Qu'en même temps, l'armée monte en puissance et l'économie monte en puissance. Que de se faire. Qu'il demande une réforme de diplomatie. Que donc, Machi Kanaka Kono. Que Mali est battu.
ko sonkoro min kun bɛ ninnu na an ka jamana kɔnɔ ka wuli ka taa don karamɔgɔw kan an ka jamana kɔnɔ alors qu'il kan ka taga affaire des étrangers de voir ko ça ne sera plus tolérable dans notre pays ayi an m'a faamuya n ko bɛɛ de bɛ kɛ mɔgɔ ye sen na an de m'a fɔ ko mali kura a bɛ daminɛ anw yɛrɛ de la fɔlɔ kangari bilen de dara maa minnu b'a fɔ k'a b'an ka jamana ci en anglais an b'a fɔ ne ma ko intruder he warned the intruder of our country a ye kantugu ma tuguni ko le Mali ne ferme à aucun partenaire ko an ka jamana datugulen tɛ maa si ye maa bɛ se k'an ka sɛgɛn ban ka sɔrɔ i ma jɔnmaya kɛ anw na an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko non donc nouvelle forme de diplomatie est demandée de jamais ala na kira ala oh yeah pour qu'il y ait un faux quoi ko Assimi ne bɛ Mali jɔ quoi pour qu'il y ait un faux ko c'est un leader qui est à la hauteur abina jateminɛ tuguni on va être dans l'ONU dans quelques jours c'est-à-dire yan'o ka kɛ a filɛ ka GM ambassadeur bɛɛ la sigi ka tasa da f'u ɲɛna yan'a ka don ONU kɔnɔna la o b'a yira la k'a fɔ ɲɛna de quel niveau notre leadership est décidé de nous amener là où on doit être à l'aide des infos pertinents Dante fait son analyse Maliens on doit être très fiers de notre pays parce que jamana in bɛ jɔ wa ni y'a jɔli daminɛlen de Assimi tɛ kulonkɛ la bɛɛ k'i ka sentiri siri i la parce que nin ko in n'a daminɛ la n ka cɛ an bɛna taga biribiri o n y'a fɔ aw ɲɛna n ka dugukolo san n bɛ k'a fɔ aw ɲɛna n ka dugukolo san maa tɛ dugukolo san a ye dugukolo san maa ma dugukolo san a ye dugukolo san a ye dugukolow san a ye forow san a ye forow san a kana taa a ka wari don yɔrɔ kuntan foyi la ko ACI 2000 c'était de Niger de maramana ko ninnu a ye foro san Malien den bɛɛ kan ka foro san parce que diɲɛ de bɛna firi Afrique kan et on va nourrir le monde et tout le monde mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn tout le monde doit devenir milliardaire dans 5 ans Inch'Allah finalement ne ka kuma lamɛn l'argent ne grandit pas dans la banque l'argent ne grandirait que quand tu investis on a un bon leader notre pays va devenir l'un des centres commerciaux mondiaux c'est inévitable donc n bɛ ka secret de da anw ma tan subaga tɛ nafolotigiya ye jinɛmoriya tɛ i mago tɛ ka taa mɔgɔ ci su wɔgɔbɛ il faut avoir le nœud et il faut investir là où l'avenir se dirige et l'avenir c'est l'Afrique à l'ère des infos pertinents moi Dante je fais mon analyse an b'ola heure min na masa min ye Ala ye Kenya président ye mun de bɔ an farafindenw na n tigi Ala ne bala lamɛnbagaw il faut voir le président de la France dans la main du président de Kenya wow c'est-à-dire ngo Kenya président ye Francis Macron a ye Macron gosi ka Macron dɔgɔya ka tiɲɛ bilen defo Macron ɲɛna a yira Macron na ko c'est-à-dire que tout le monde doit payer les impôts internationaux ko y compris Kenya ko parce que ko masa min ye Ala ye ko tubabuw bɛ ka diɲɛ mara cogo min na ko ça ne va plus marcher ça va pas partir avec Kenya mais n'a bɛ ka kuma Macron fɛ fo b'i tɛgɛ kɛ taa ɲɛma a bɛnna Ala na kira cɛ tout ça c'est l'inspiration de Assimi Goïta ayi ngo Assimi ye kulusi don diɲɛ cɛ bɛɛ la sa fo n'a bɔra Macky Sall ni Alassane Ouattara la ayi olu kɔni hali ni ye kulusi don la a bɛ bɔ et quand tu vends ton âme tu ne peux rien faire quand tu vends ton âme tu peux rien faire an b'ola heure min na o débat kelen na le président de Niger u ye mun na sigi kɔsa in na ale kun ka kɛ yen mais a ma kɛ yen a bɛ boliboli la a nɔfɛ ale yɛrɛ cɛ a bɛ komi fa bɛ mɔgɔ min na a bɛ komi a nalo talen don donc a bɛ komi u y'ale la sigi de il a été mis là-bas c'est un vieux avec tout le respect il peut même pas réfléchir pour soi-même il peut même pas marcher ou yo ta ko kɛ président donc c'est un gars ils l'ont mis là-bas mais ni mo mana kɛ nin ko in na vraiment moi je vais prier aussi pour les Nigériens les gens de Nigeria parce que ça va être très grave parce que ce président là moi je ne lui fais pas confiance le président de Nigeria le nouveau président je ne lui fais pas confiance au début d'abord depuis ko madame il est disappointant atena réunion na akana ta réunion na atena nai akuna ke français ma ke français atra London mo ta atra fa ke London les Nigériens même akana dugula don rebe ka ngini donc amalo kabu mais je suis très fier du président de Kenya ce monsieur il a en mission aba dakambolo ambe ban dakambolo abenala la krache amanga jamana jo sayaka usani maloi ne bala na mebagaw sans trop tarder anga président de Kenya anga le frère kumakana mais masame alaye ale Macron datuna ama karide ale a goloni ala me aka galombonda mbo feneta ko décortiquer à l'aide des infos pertinents we son analyse a financial transaction tax at a anga global financial level transaction where tax even countries like Kenya pay. We Ali are not Kenya worth fene ba anything asara for free. ante foi You fe will fou pay more eventually because you have a bigger aw economy. bina musra You will pay ni transaction commensurate et impôt to sara la our avec economy. chani betaille parce que And akon te we pasika want those resources controlled not by IMF and World Bank. amena Because ame fait IMF dieu and World et ressources Bank, ka you contrôler have the final IMF say. We drone se don't ka ke have no on banque say. mondiale
We want another organization Ambe of equals, organisation kura de fait dia kono. where you have as much say because you pay, as much as we do Ola because we bebe also kuma, pay. parce que beka That's the certains organization avec we are clé. looking for. Voilà. And that Un is nouveau why we partenaire are avec quoi. saying we need a new financial On veut, architecture. we want new Where financial reform. governance, where power is not on the hands of a few people. Oui. Well, you Allahu know, Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lahul mulku wala kul hamdu awa kul shay'in kadir. Ne bala ma baga u angani takani décortiquer ne die break nous ide ka taka dawma ben ala na krache. Abeni sur sur kati drone kono. Ante vivi baba la yane. Ambe fere africain ngawli ka boss no kola. Ku bambe ka ke die kono akala me. Nyanga farafin no be ka komike, ou be ka munke ni erali Poutine te ka ke. Voilà le président de Kenya. Kata Franci, faut Macron ga dugu kono, kati ski Macron nyakoro ka tien blindé faut Macron yana. Qu'est-ce qu'il a dit à Macron? Aïe kanto, ko business transaction impôt, ça doit être imposé sur tout le monde, y compris la France et l'Europe. Dja ni bella ou te impôt sara. Ntigala, mais toi vous. Non, ni mo tsabali kuma bendu. Vraiment tchè kunte ka omara ha. Tchè re kare ala tchè kunte ka Afrique mara. Aben ala tchè abya ke toure. Mais nga bara kuma di wa menga barake. Vraiment. OK. From tala. Jono. Where Cole? Who's that? Okay, I got it. Donc, je m'excuse, je suis dans le bureau. Donc, AMF, New Financial, et puis Banque mondiale. Donc, Massami Alaye, ko kulute o kola tuguni. Ko donc ko mo be financial institution croix de là, mo me war contrôler. Donc, ko Francini et ou quoi fena benon, kulu drone se kani fin contrôler tuguni, ko ça c'est inacceptable. Que ça c'est inacceptable. Donc, IMF Bank and a new and a World Bank cannot be the one controlling the world financial decision. Ko IMF drone, on est Banque mondiale, kulu se ka décision drone ta ka dien war ko ka contrôler. Ko parce que ko ne le fait pas confiance. Ko en même temps, ko France a don ou le mo be fin na. They want new financial reform. C'est-à-dire coup daté de comment fouille là. Il n'y a rien à discuter, il n'y a rien à négocier, il n'y a pas de beaux paroles, petit patata, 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 kota la tournée. Il y a femme, kota la tournée. Donc, c'est-à-dire, comme Afrique était massive la tournée, on ne va pas accompagner les gens, nous sommes des participants. Donc, GF et transaction impôt, quelqu'un a siri bedala, ko éventuellement, ko no sira bedala, ko to bubuna wori misara ko farafin to sara. Comme parce que tu as besoin ou ka boni farafin taille. Donc tu as quelqu'un qui a dit structuré d'une manière où que financial transaction mais entre le pays, il n'y a pas des impôts. Donc il faut ça intentionnellement. Donc impoter sera parce que ou ka dépenser nous ka va et vient gacha. Donc ou te impôt sera. Donc Kenya présent ko ka dabla. Ko impôt ka ski beka, ko y compris Kenya, ko lu te banga sara, ko Afrique beba sara. Ko parce que nous kera le monde va s'enrichir, l'Afrique va s'enrichir, parce que les impôts que l'Afrique va collecter sera plus, et ça va nous rendre bêtement riches. Pourquoi ça doit prendre le président de Kenya de venir à la dernière minute? Il vient tout juste d'être électé pour parler des enjeux financiers pour l'avancement de notre pays. Hein? Et mon famille, donc Kenya président de flène 600 kana seka ni nyafo ki dadonina c'est dire Macron signé abeninga boke kulushila devant Dieu et le monde. Ne ma fo onyana notre pays n'est pas pauvre, ça a été tout simplement dirigé par des petits hommes. Anga jamana te fanta jamana yo bien que nyana sendale bien kala ka obseka ya. Donc le Kenya président étant Macron seka mon fo est-ce qu'il a galonté? Il n'a pas menti. Est-ce qu'il y a ko Afrique était imposé à mon fond? À quoi de ko to ka finance MFF on est Banque mondiale ko c'est contrôlé par l'Occident. Donc ça ne veut pas marcher, ça ne peut plus marcher. Ko de one new financial institution, it don't have to be MF or World Bank. Donc yani Assimi Goïta kana, yani Kenya président na faut de nous sigler men là
faden sagoya la ni da mɔgɔw la k'i bɛ ka mɔgɔw dɔgɔya i bɛ jɔn de dɔgɔya an ka jamana bɛ ka ci an ɲɛna an ka continent bɛ ka ci an ɲɛna n'i ko k'i bɛ bɔ k'o kuma fɔ fugariden dɔw b'u jɔ k'i bɛ ka mɔgɔw dɔgɔya i bɛ jɔn de dɔgɔya an m'an si kɛ faden sagoya la an m'an si kɛ faden sagoya la à un moment donné dans la vie d'un homme il faut te décider il faut te décider africain mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn nin sugu la les blancs ne payent pas des impôts entre les transactions mondiales quand ça vient de eux et l'Afrique. Ils ne payent pas de l'impôt. Tes taxes sera. Ya Jabbar, ya Allah. Ameni fadin sawari là pendant des décennies et des décennies. Le cas où président nous sigle tourni koube to kan fa anyana Mali démocratie de ben koulou et démocratie pendant combien d'années ou tali ne kuma fi ali ntete mo vocabulaire fait. On l'a Assimi Kanto qu'on a besoin de nouvelles formes de diplomatie. Quand il a dit qu'on a besoin de nouvelles formes de diplomatie, c'est nous qui devons devenir les riches. Et quand, ok, les blancs n'ont pas de ressources minières, faut tout boulot. Et nous, s'ils payent des impôts, on ne peut que s'enrichir. On ne parle même pas de transactions. On parle seulement l'échange. Donc, nana amekuma la ermina ou kilomètre secteur bi sigi dié kono EMF ou oni banque mondiale transaction meke entre les pays mondiaux ou te impôt sara to ou te impôt sara farafi on seka sanimba ke parce que warta an kunyere déjà parce que kilomètre secteur qui par rapport à leur papier d'argent autant en boulot donc on va que trop de la impoter sara donc l'Afrique est bricolée, l'Afrique est volée en temps réel, on ne peut même pas ni tali borokuma quoi ni nga moni fina kashidi quoi makara tuna kala mais we need a financial transaction tax at a global level where even countries like Kenya pay. We do not want anything for free. On veut rien pour cadeau. You will pay more eventually because you have a bigger economy. We will pay commensurate to our economy. And we want those resources controlled not by IMF and World Bank. Why? Because IMF and World Bank, you have the final say. We don't have no say. We want another organization of equals where you have as much say because you pay as much as we do because we also pay. That's the organization we are looking for. And that is why we are saying we need a new financial architecture. Power is not on the hands of a few people. Wait, power is not in the hand of a few people. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ fanga k'a man ka kɛ mɔgɔ damadɔni dɔrɔn bolo kɔnɔna la i faamu ko il veut que les ressources soient contrôlées ko ça ne sera pas contrôlé par EMF et la Banque mondiale ko parce que ko l'Afrique n'a pas de droit à la parole quand ça vient de la Banque mondiale et de l'EMF ko donc ko tubabu k'a dɔn ko dugukura jɛra ne baara lamɛnbagaw hali n'a dara nin dɔrɔn ma an kan ka dɔn k'a fɔ k'an kan ka sɛbɛn ta anw denmisɛnninw Alika Dani Droma, nous on doit avoir plus d'espoir aujourd'hui. Alika Dani Droma, il va donc avoir que l'Afrique ne sera que de l'avenir. Parce que Allah est Djamanyamo demande à Ama. Amanga Djamanyamo nous, Amou Menade na en Chine Fembe. Ambe Djibril Kamankou ne bureau ça fait. Parce que ça abana peu. Dobi Djoko Dante, ko Boko Wai, ko Ofora, ko Meko Mourebe Ntouni. Ok, akona Tarojan, Bada Tunan Tuakono Santouni, Kada Oma. Ne balala Mabagao. Ani bandou de Barala. On est en train de travailler avec des bandits. De pas là djien dans ou beka djien chouin moune la ame kuma la ermina to ou beka fo ko ou ye riche la ka wori min confisqué ko ubo o worta ko ka di Ukraine ma ko pour aider Ukraine pour la reconstruction de Ukraine ce qui est illégal dans tous les documents de l'ONU to ubo o kele la c'est ça quand Poutine dit que abena kosu beka to uga blagnona l'air n'est pas, c'est pas passé. Au mat, autre moment, tu m'as followé. At moment, tu m'as dit. Parce que moun est là. Ne balana me bravo. Toi, vous refléniez, soi-disant la démocratie, soi-disant les hommes de droit. Je veux un maximum de partage. O moro mununga baraye sharia. Munungo kuluga baraye droit. Masame alaye, ni o droit moro de 600. Koubna muneke. Ko Poutine nga wari min be ou ka jamana konaw la. Nous les sanctions bla Poutine ka plus de c'est des milliards, et beaucoup de milliards ko ubuno wori tasisa
illégalement koko warta koko odi Ukraine ma ko wala saka Ukraine jo. C'est-à-dire sekani mo sekani imaginer i kunkolo la i sekani blay kunkolo la quoi. C'est-à-dire we dia mara e jonya kan esclavage kan. Cette fois-ci c'est de l'esclavage en temps réel ali dogolita la. Au kelen sisan c'est les allemand ko non kulu nuka ko be ko nsekake. Ça va donc ulu da sirendo irishla. Allemand ko katsekake. En même temps l'ONU era ko ni sekake. Mais voilà et 80% des pays européens sont d'accord avec ça. Koka irishla kan na fulo warimi amanga mine ula en première place. Non seulement ya menu là, war tout boulot, ils sont dans les faillites pour que la guerre financière war tout boulot c'est tué de bali tué. C'est ça ko be mune que c'est ça. Ko warimi ben c'est ça boulot ta c'est ça. Illégalement pour contribuer à la guerre de l'Ukraine. Donc c'est un problème de c'est ça entre les deux et entre l'Europe parce qu'ils ne vont pas s'entendre. C'est-à-dire qu'il y a une guerre, Poutine a un objectif entre les Européens. Ça c'est sur la table. Hein. Parce que la Hermina break nous aurait bien tourné. Jérusalem ni Ukraine mais qu'à Kariona. Jérusalem ni Ukraine mais qu'à Kariona. Ambo kumala Hermina. Donc quand les Blancs veulent bricoler et voler l'argent d'autrui, l'OTAN veut voler l'argent d'autrui en temps réel devant Dieu et le monde. C'est-à-dire c'est incroyable, c'est inimaginable. Moi je ne peux pas comprendre comment un pays africain peut s'associer avec ces bandits qui ont tué les Noirs, qui ont colonisé les Noirs, qui ont assassiné les Noirs. Jusqu'à présent, ils ont leur système bancaire qui sont en train de sophistiquer nos ressources. Les pays européens ne paient même pas de l'impôt transactionnaire entre les pays africains et l'Europe. C'est-à-dire, ni guerre ako boni guerre. C'est ni wula ko terroriste ba ka jamana kono, ni wula ko keleke, ibna ka fo, o be ka munga duguma yero ka duguni terroriste ay. C'est-à-dire, on est pris en otage dans tous les côtés. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Va être dans une structure qui ne s'occupe pas de collecter des preuves. Financement pour les trésors européens. Donc, dans cette logique, pourrait-on ajouter, coûtera finalement aux contribuables des 27. On pourrait en déduire que, vu de Francfort, le rendement escompté, autour de 3 milliards d'euros, ne vaut pas de courir de tels risques, à moins que la décision ne soit entérinée par le G7 dans son ensemble. Le Canada, à cet égard, apparaît comme le plus en pointe dans cette volonté. Mais il faut bien dire que les enjeux européens, par leur toute autre échelle, n'ont rien à voir avec les enjeux canadiens. Merci Benahouda. Allahu Akbar. Donc c'est ça. Ou que l'on a une question, Koube Rislaka war sophistiqué. Donc dougounement d'obé ou l'outé ka ala par rapport au Canada et puis les autres pays, par exemple l'Allemagne. Donc à Koube kake mangambay. À Koube kake mangambay. Donc vraiment, et il y a donc à Foko nous zone, même en 2023, ils sont en train de voler le monde. Donc vraiment, c'est quelque chose qui doit faire inquiéter tout le monde. Et on doit vraiment veiller sur notre patrimoine. Utiliser les actifs gelés de la Russie et les transformer en aide à l'Ukraine. Mais Berlin fait connaître son opposition. Alors avec quels arguments, Benahouda? L'argument du risque d'ouvrir une boîte de Pandore, d'après un fonctionnaire allemand, parce que geler l'accès aux avoirs d'une banque centrale étrangère, y compris pour une durée indéterminée, c'est une chose. Mais les confisquer définitivement en remettant leurs produits à un autre État, c'en est une autre. Une proposition de l'exécutif européen consiste à faire transférer une bonne partie des revenus excédentaires tirés de ces actifs russes immobilisés pour les allouer à une structure de financement de la reconstruction de l'Ukraine le jour venu. Un groupe de travail de la présidence tournante de l'Union européenne a conçu une forme de taxation des réserves de change de la Russie placées à l'étranger. Or, d'après les estimations, les 2/3 d'un total de 300 milliards d'euros se trouvent actuellement au sein de l'Union européenne. Les montages, outre leur complexité technique, soulèvent des inconnues juridiques majeures aux yeux du gouvernement allemand. Demain matin, veille du Conseil européen, cette mise en garde de nouveau est à l'ordre du jour d'une session des représentants des 27. Le ministère de la Justice à Berlin, sans le confirmer de manière officielle, a fait savoir de toute façon qu'il estimait l'idée infaisable. La première chaîne de télévision publique allemande, dans l'explication de cette position, dit qu'il y aurait là une infraction inédite au droit international avec des conséquences imprévisibles, je cite encore, sur la confiance des marchés financiers vis-à-vis de l'Union européenne, tout en appelant le bloc européen à avoir le courage d'oser. Dans un commentaire, le principal titre de la presse économique du pays, le Handelsblatt, considère que
plus que les obstacles juridiques ou bien la contre-attaque à attendre de Moscou sur les actifs européens, la crainte est que la deuxième économie mondiale, la Chine, en soit refroidie et réduise alors ses investissements en Europe. À travers le monde, quelles que soient les objections de principe, la perception de la sécurité d'un placement au sein de l'Union européenne sera altérée. Alors Berlin freine, hein, mais Berlin n'est pas tout seul à freiner. Oui, la question divise. D'autres pays membres, certes en minorité, ont bien fait connaître leurs sérieux doutes quant à un transfert forcé. Le chef de la diplomatie de l'Autriche, par exemple, a réclamé un schéma juridiquement absolument étanche au nom de l'ordre international fondé sur des règles auxquelles les États européens souscrivent. La Commission européenne invoque de son côté l'argent du contribuable des 27. Le raisonnement formulé par son vice-président exécutif est que plus l'UE consacrera des actifs de la Russie à la reconstruction de l'Ukraine, et moins il y aura besoin de recourir aux fonds européens au nom d'un principe supérieur qui veut que ce soit l'agresseur qui paie les dommages. La Banque centrale européenne a été sollicitée pour le respect de l'immunité des actifs d'une banque centrale soit respecté, même si à Bruxelles il est évoqué un consensus sur cette possibilité. Les opinions contraires s'expriment quant au fait que le produit financier d'actifs gelés ne relève pas de cette immunité de la Banque centrale. Sauf que la BCE, dans une note, va au-delà des considérations de faisabilité juridique. Elle prévient que les implications pourraient s'avérer substantielles dans la mesure où, par prudence, les États en dehors de l'Union européenne diversifieront alors davantage leurs actifs libellés en euros, ce qui, entre autres, augmentera le coût de financement. Donc, il faut qu'on analyse très vite. Aïe, toi, oui, et à la chaîne, t'es sueli. Toi, vous, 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 Massami alaye, femme bien juridiquement, légalement, où est-ce que c'est à s'abonner? Femme c'est qu'à kono, amadere qu'à kono, à ce qu'à kono, toi vous fleni, ils sont tellement désespérés. Koubena Rishlakan na flot mimbu ou banque konala, banque centrale konala, ce qui est équivalent de 300 milliards de dollars ou de 300 milliards d'euros. Kubo ta, koka Ukraine kere, koka au financier nous. Donc, au Kélé, mangane woulen flot ou yere ni nyokonche. Donc, Mounekera, ou yere ko nini kera, ko non seulement c'est illégal. Féminin H à Nyamarinte, il va boyda contre tout le monde là. Au drontere, ou klaka mouneke 600. Comme vous venez à donner au quai, en cause de 300 milliards, ou quand les fantômes tombent sur la douilla, parce que ça va réduire la confiance entre eux et le reste du monde. La confiance sur le marché financier mondial va être réduite envers l'Europe. Vous avez vu, ne m'a fait rien, moi cette année, moi son sabbat de bala, avec galon tige, avec chouelike, ou avec morofara. Ça c'est le signe d'un homme satanique. Non seulement on tra guerre ou li galonka, non seulement on morofara galonka, a fleni a anyaboula chouel la temps, mais dans la sec. Eh tige Allah, tche, Allah kanga jamana sabati ça, Allah kanga jamana fait ça. Ne t'adon frappé mais c'est qu'un bête ou mina quoi. Kakla ketika jamana takadi to muma quoi. Ça dit ni mo mese ka réponse de maïba qui ba ko se ka dian quoi. Ou la me choqué d'abla quoi. Me choqué to demse no boulot mal là quoi. Moi je me retire. Mais c'est pas possible. C'est inimaginable. Ou le ka faut qu'on jamana de yuruku jamana. Quoi on jamana de swali que jamana. Est-ce qu'on peut plus voler ça? Voilà les gens qui ont écrit les régulations. Mɔgɔ minnu ta ye banque ye olu de filɛ nin ye k'u bɛ mɔgɔw ka wari bilalen u ka banque kɔnɔ sariya kan k'u bɛ tila k'u ka wari bilalen mɔgɔw taara wari min kalifa u la k'u b'o minɛ u la jagoya illégalement sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka to nin bɛ kɛ i bɛ se ka mɔgɔw wari geler i bɛ se ka wari minɛ i bɛ se ka confisquer mais i bɛ se ka mɔgɔw wari minɛ k'a ta ka di jamana wɛrɛ ma jamais de la vie ko donc k'u kana ko nin kana kɛ ko parce que ko n'a kɛra ko Chine mun ni wari b'o kun ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan bi ko la Chine va réduire ses affaires envers les pays européens. Jawara do bobe do tawusu. Ko ku kana nin kede. Kunu ko ku be bi 600 rishilaka. Ka rishilaka 300 milliards de dollars ko ta ko di Ukraine ma. Ko parce que ko sebouye, ko parce que ko ulu de taille banque mondiale, ulu de taille banque internationale, ulu de taille FMI, ko OK ku tare do be se ka amene. Ko be kunu ya amene ka conséquences ko ça va être très grave. Ko non seulement on y jette na baraka tukuni parce que bebe na doko zone do beba do ka zoé déjà. Ça c'est fini. C'est ce que le président de Kenya disait, c'est ce que Assimi Goïta disait. Il va avoir de nouvelles formes de diplomatie. Namanga wor bonne balan la mebra ankera farin sa ko yikoy
na an m'an ka wari bɔ ninnu tɛ se k'u sɔn dabila ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko l'habitude n'est rien à s'amuser avec sɔn ni sɔn b'i la dɔrɔn ala dira a ka kɛ sɔn ɲuman ye sɔnkolon man ɲi dɛ e ye deliko bila ma nɔgɔn dɛ donc Berlin ko il s'oppose Autriche ko est-ce que ko fa ma don tubabuw la bon nin yɔrɔ de la i bɛna dɔn ko Poutine ka politique ko ça ne peut que marcher entre lui et les Européens u tɛ ça la u bɛna kɛlɛ de u tɛna se ka bɛn ou peut pas s'entendre parce que mɔgɔ ɲuman ni mɔgɔ lankolon se ka baara kɛ dɔw ye mɔgɔ ɲumanw la dɔw ye nson la u se ka manager ɲɔgɔn na mais la France est partant l'États-Unis est partant nin bɛɛ de ko f'u ka Russie ka nafolo u ka baara kelen Rusidenw ye miliyari ɲini u yɛrɛ ye ka taa wari bila u ka bangiw la ka devise bila u ka bangi la nin bɛɛ la mɔgɔninfin ka sabali ko yirikuru mɛn o mɛn ji la k'a tɛ kɛ banba ye donc Maliens a y'anw ka kɛlɛkun mɛn mɔgɔ dɔw bɛ ne wele ko Dante k'e b'i ɲin'o ni kɛlɛ in yɛrɛ la mun na i bɛ Amérique tout va bien i ka investissement bɛ Mali la tout va bien pourquoi i b'i yɛrɛ da don nin ko in na ne ma n da don nin ko in na ne ma kɛ bɔfu safu ye mɔgɔ jamana kɛlɛ ni m'i da don o la i wolokun b'i la adamaden ka jamana bɛ ka ci i ka jamana bɛ ka ta k'a kɛ fadisago jamana ye i ka wusa ni mɔgɔ minnu ye olu bɛ ka jamana ci n ka cɛ i b'i to sunɔgɔ la ka mɔgɔ minnu bati olu bɛ ka jamana borosɔ n ka cɛ dɔw bɛ bɔ yɔrɔ la hali t'u bɔ yɔrɔ dɔn olu ye Mali mara ka Mali place baw sɔrɔ k'an ka jamana ta ka kɛ jaga ye anw y'an sigi yan ka wolo Bamako ka mɔ Bamako ka kɔrɔbaya Bamako k'an si bɛ kɛ an bɛ ka wari baara kɛ san 30 an bɛ ka cɛn an ka jamana kɔnɔ fugaridenw bɛ na ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka an ka jamana mara ɲana n'an m'an da don jamana ko la jɔn b'i da don a la quand on ne se mêle pas dans l'affaire interne de notre pays, qui va se mêler? Donc, l'air est grave. Voilà leur vraie couleur en temps réel. Donc, donc pour regarder la stratégie de Poutine, quand ça vient que l'Europe ne pourrait pas s'entendre, il va mettre fin entre les Européens. C'est la vérité. Hein. Ambola Erimina, non seulement au Worko Roy, donc on va Worko Rola, Natana Yorola, Kaudatunan Tochuakono. Natche, Massami Alaye, et voilà l'ambassadeur de l'Ukraine. Allez, dit toi, Erema 600, Kata Jérusalem Kodoya, Awo, Jifu Koni, Israël. A Talemi to Israël là, a l'écrit de Israël, ko Ulute Moluya bi Ulute Tashi. Comme Massami Alaye, ko Israël ka parti parce que donc guerre ko Israël est neutre dans la guerre, et ça et il veut pas être d'accord. Ko ni Israélien yo kelen, ko ni kuma yere jarulu la, ou les Israéliens ni, ko donc ce qui fait que ko Israël était qui daro kelena, ko vraiment ko ça ce n'est pas admissible. Donc munekera, UK military et aid to Ukraine, second largest donor. Ni font. Donc au final bolen ko fait mek la kan dado Jérusalem la ko fait uluni comment dirais-je uluni Ukraine be kelem na men dado la mais yani nga taka folo abina doni la ko guerin ko amadabo fouy kama ni sualité. Voilà les hommes de Bretton Woods et aussi ou meku dogo sueli kama ou flene ku reira ja ressources de Angleterre Angleterre ben kelem bela kele kunte doré. Non seulement vous faites un building et reconstruction business, mais en dehors de cela, en même temps, il y a un terrain là. On a il faut Afrique les ressources minières. Parce qu'il y a UK military aid to Ukraine. Vous êtes de même que Ukraine, second largest donor. Ni est diabète franc maman n'a pas fait de Ukraine ma diabète qu'on a kateme Amérique bolen kateme UK en deuxième position. Ils ont donné 4,6 milliards de dollars à Ukraine. En même temps, les Ukrainiens ont entraîné au Diamana. Donc l'air est très grave entre ces pays. Donc au Kenya 600, au Manganebeka Ouli 600, et il a fallu qu'il y a eu des sensibles parce que il là ni sera ni demande sera 11 000 personnes madron et ils sont obligés quand même parlement donc au final comment la trace il parlement et Angleterre the UK government defending the interests of globalist corporations Angleterre te adore qui a take the blood out of Ukraine. They want all the raw materials and mineral resources of the Ukraine, and that's why they want the UK government to be involved. But it's us, the UK taxpayers, who are paying for all of these armaments. We're paying for all the risk. Yet these globalist corporations are going to get all the benefits. And it's time people had a chance to have their say, and freedom and democracy should start at home.
and we're not allowing it at home in the UK. This is the significant point. When you have media like we did today in the UK, all saying exactly the same things about the Russian-Ukrainian conflict, you should worry, because ideally, in a free world, you'd have different points of view, but that's sadly not the case. Now, Israel's foreign ministry has summoned the Ukrainian ambassador for his statements accusing Israel of not providing Ukraine with enough aid. Tel Aviv has rejected this claim, saying it's been behind Kiev from the very start of the war. The embassy of Ukraine in the State of Israel emphasizes with regret that the current Israeli government has opted for a path of close cooperation with the Russian Federation. We urge the Israeli government to change its position and to support Ukraine with defensive means to support freedom and democratic world order. We expect Israel to be on the right side of history. Following the harsh statement of the ambassador of Ukraine in Israel today on social media. Donc munekera sadiri Ukraine ambassadeur de Bora ka kuma bafo Israël ambassadeur ma on Israël ka jamana ma ko vraiment ko Israël n'est pas juste ko ulu clinité donc au kele c'est ça Israël ma blaka sumare Israël ye Ukraine ambassadeur ou ya convoqué kana na uga jamana ko nala uga bureau ko nala ko ay manana coming for uluma ko aka kunu ko ça ne peut pas marcher ici ko the government have intervened on a side in the Ukraine conflict ko Jérusalem ko lu demena Ukraine fait ko lu blala Ukraine krefe kelena ko depuis ka damela ko without any mandate from citizens who have had to suffer massive consequences yefam ko donc ko lu demena ko donc ko Ukraine be fait uluka munike yefam ko Ukraine be fait uluka munike le ministre ukrainien de la défense Obekle Renzes a déclaré dans une interview à Fox que donc Ukraine me fait aller comme muneke, que Ukraine me fait uluka muneke, que lu seka tu refaka Ukrainien, que me ko femi ulu a ira kube Ukraine fait, que le monde rom kosila. Donc ils sont avec Ukraine, mais ulu na seka tu refaka, ka tu ka demana de on dit Ukraine kama, donc ulu seko kebi wa ulu to keshini. Donc il m'a mangan ulu déjà. Vous voyez comment le conflit commence et entre les Européens, ça demande des problèmes d'abord déjà. Donc, non seulement en Angleterre, UK petition demand a scrapping Russia's sanction end of arms supply to Ukraine. Yefam. Tiens, nous parlons de nous nouvelle baudi. Tiens, nous nouvelle baudi. Jani bandi black qui jamana marakwa. Tiens, tiens. Ça dit UK, Angleterre mo de William Flynn 600. Ka donc ka papier semaine ka pétition semaine. Kuka jamana be bandi aminani kulutala. Ça dit la population de l'Angleterre ne supporte pas l'action de leur gouvernement. UK do not support the behavior of the government toward to this war. Ore la une pétition signée comme marfa meka taka buluga jamana kono. Ko katadi Ukraine ma ko ça doit prendre fin tout de suite. A petition has been launched in the UK calling for referendum on whether to scrap sanctions against Russia as well as arms supply to Ukraine. Ntigala guerre civile namdi jamana konnala. Irishila Angleterre ko non seulement ko kelme ka sanction minta ka bla irishila kan ko ils sont pas d'accord avec quelle fila ko en même temps ka marfa min takadi Ukraine ma ko irishila faka ko ils sont pas d'accord avec ko donc ko katani kuma referendum ga ke beki sigi ka nyafo ni ko ngadabla sans. The petition says the government support Kyiv without any mandate from the British people who have suffered the consequences of a soaring prices and inflation. Eh la hawla wala quwwata illa billahi lazil hakim. I have partagé Malion, I have partagé. Ko ala ko uyuka jamana deun fa. Ko ka jamana deun ke jagaye, ko ka jamana deun ke sarakay, ko ka taka ka kele wuli. Alors que Massima son jamana desimi bolo korota obeka dema min ke bi Ukraine konala au nom de la population. Nous ko on ma ko démocratie dans jamana konala ntigala. C'est dem segen galoti ka semaine fla benye koro. Ko démocratie dans jamana konala. Awi asimi goitaye oronna ka referendum ke besgre na kala benyana. Nous faisons une guerre là. Deuxième contributeur mondial vers la guerre.
Mais ça, c'est-à-dire, with no consensus of no one of the country. C'est-à-dire, Amérique bolé à la, même Wardi et Ukraine, même Feundouma, DG mondial et Angleterre, mais Jamana Dingeli, Jamana Konala, ma Clinté, Jamana Konala, ma Clinté Congrès Konala, mon sonaka fo, Koubeka de Maminado, Ukraine Konaku Kanake, moi aussi. Ça, c'est des barbares devant vos yeux. Nous ne sommes pas la démocratie. La démocratie, ok, voilà les Britanniques devant vos yeux. Vous avez dit que pétition, ko mandate uluka sharia la ko mama dele ka kuma ni koinka ko donc dunga jamana do meka sege. The country are suffering the consequences of soaring price and inflation. Ko jamana do teka sega li dumuninke ko tout est cher ko fembe daglara ko beka nafulu takata di jamana wonama ulu yere ka jamana kono ulu tese ku fiku. En même temps ils sont en train de réagir illégalement, soi-disant au nom de leur pays. Comme Massima Kalata, Moussra Massina. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je fais que mon analyse. Ne balana mabrao, l'air est très grave. Poutine ko alebe klato ou la Hermina. Alebe klato la Hermina, c'est-à-dire il va avoir la guerre entre les Européens. On a qu'à dévier. C'est ça son défi. Et ça commence d'abord, déjà. Vous avez vu? Parce que c'est l'histoire qui nous parle de ça depuis dans les années 1700 jusqu'à 1800. Donc les troupes de Wagner font demi-tour et rentrent dans leur camp pour éviter un banc de sang. Donc Poutine a adressé son Madina. Poutine adresse à la nation que son Madina. Parce que ils ont évité de faire bon jamana konala. Donc Poutine kumana kunsuro en même temps a kumana somadena aka jamana doni. A kumana amatoto kumala. Mais comment faut amamu fo sur carte konya. Donc antna nga tambata au kantuguni parce que en yeni koyi ne a fo on yana depuis kele damne dosu. Ngo ce n'est pas de stratégie. Mo do kleme ku fo ça de stratégie nka. Ne taro arama do ma c'est stratégie fo. Moi je suis un joueur de chess comme Poutine. Ne rebe chess de jouer. C'est une stratégie est faite pour son avantage et stratégie n'est jamais faite pour son désavantage. Ça, ce n'est pas de stratégie. Et stratégie n'est pas faite pour se faire et ridiculiser. Stratégie est faite pour se faire avancer. Chaque fois, notre stratégie, là, ça, ce n'est pas de stratégie. Donc, que cela soit très clair. Ça, c'est l'art de la stratégie. Stratégie, koro, ko boni feré, frem bila tanye, mote feré ke frem bila tako. Donc, en la stratégie, ko bala. Ni Poutine, il était un nembo, ça, ka d'Afrique, encore. N'kolome ka dola, les gens même que je respecte. Alors, c'est au coup, face à la stratégie, nka. Aye, au bora, analyse ke, be analyse ke. On ne peut pas être raison chaque fois. Aye, mon fo, au kunte, abe soma, ça, c'est pas grave. Mais abaka, au bako son. Aye, Poutine, reta sa, makama. Yefam. Vietnamien Poutine s'adresse aux forces de sécurité après la minuterie du 24 juin. Le président russe s'adresse mardi au Kremlin, aux forces de sécurité qui ont participé à la répression de la tentative de minuterie du 24 juin. Tentative. Ce n'était pas de stratégie. Tentative de minuterie. C'est ce que Poutine a dit. Donc ce n'est pas de stratégie. Des unis du ministre de la Défense, de la Garde nationale russe, de FSB, du ministre de l'Intérieur et du Service fédéral de protection seront présentés à préciser le porte-parole du Kremlin. Le chef de l'État rencontrera également certains militaires séparément, a déclaré son porte-parole Dmitry Peskov. Un grand nombre de militaires sont déjà arrivés au Kremlin, reportant des journalistes présents sur la place Saboronaya. Donc, Poutine, comment est-ce que Jamana fait? Jamana Bekumbe, militaire ou Kumbe, ministre ou Kumbe, défensif ou Kumbe, nation garde ou Kumbe, Bere Kumbe, comment est-ce que Jamana fait? Aïra Bela Kafo,
que tout est revenu en calme, ka boka histoire faka jamana donye, kanga segi unola ko mun kera o kera, donc et il peut qu'émerger, il peut qu'avancer. Il faut mo ga donc on inte kokura e dia kono ko ni meke dia fambe. Ye fam. Amerique ta kera ambes klengana ya. Nga che bandu ye marfa ta ka do nga congrès kono ya. Et dans la tombe ko ka be coup d'état ke mo la klengandri de fait. Et nga che kelema shema bo afanga al sa ambanga jamana kono ya. Et pouvoir madola, or la pouvoir faut ko fanga te kulenga fin. Il faut garder avec votre vie. Donc Poutine de la Fédération de Russie et commandant en chef des forces armées de la Fédération de Russie, Vladimir Poutine. Chers camarades, aujourd'hui, ici, sur la place des cathédrales historiques du Kremlin de Moscou, des militaires des forces armées de la Fédération de Russie, des hommes de la garde nationale du FSB, du FSO et du ministère de l'Intérieur, des soldats, des officiers, véritables défenseurs de la patrie qui, dans ces temps difficiles, se sont dressés sur la route des émeutiers. Émeutes dont le résultat aurait été évidemment le chaos. Vous avez défendu l'ordre constitutionnel, la vie, la sécurité et la liberté de nos citoyens. Vous avez protégé notre pays de troubles. En fait, vous avez arrêté une guerre civile. Dans cette situation difficile, vous avez agi clairement, de façon coordonnée, pour le bien du peuple et fidèle à votre serment. Vous avez fait preuve de responsabilité pour le sort du pays. Agents et hommes de tous ces services, vous avez assuré la sécurité des lieux stratégiques, notamment des sites de défense. Donc, ne Poutine Kumakane, que vous avez arrêté une guerre civile dans notre pays. Poutine de côté, ne date ma faux. Poutine ko, qu'avec Jamana Nyamro faux, avec Jamana et Kanabara Kaba Befo. Parce que Kounou Kunte, que Djele Kumla Boga Jamana Kono, que guerre civile, ou yori arrêté. Parce que moi, tu m'as dit que moi, Badene Sarani Kouina. Il y a eu des morts et des morts. Moi, Sarah. Amatanyon sans fait. Ko bande sang, au ko Djele Kumanga Chaya. Djele Kumuseka Chaya Temenga, Mama Koma. Mais moi, Badene Sarah. Au ma fo Benyana, Amboro Kalamakunu. Au fin de document, me boulot Dauma. Donc, Poutine, à Bora, comme un leader, il s'est adressé à la nation pour les sécuriser, pour leur montrer que tout est en calme et il les a remerciés. Parce que, est guerre civile, il y a arrêté au Jamana Konala. Donc, les hommes qui sont tellement collés à la stratégie là, donc, Poutine il reste sur 600, donc il n'y a rien ici qui est stratège. Il y avait un bandit, il a déconné, il a fait d'erreur, il a humilié son pays. Comme Mali là, a Chamamanga Jamana Konala, Mungo Banga aéroport ferry, a Bekasso, et Mali de Ladoko, Konaloma Dumba Bekasso, comme so Tchadjouba Bekasso, Koche Naloma Dema Bekasso, et Denis Fato Bekasso, donc nié il se la taille au boulot. Nous, il n'y a pas un super humain, il n'y a pas un super pays, il n'y a que des bons patriotes. Jamana Belilbati Diakono, Jamana Fitinte Diakono, Mo Belilbati Diakono, Mo Dinte Diakono. Mamim ko kabe sa préféré, à quel Jamana Tetonmada, Urebe Diakono, Urebe Jamana Don, Ure Jamana Bonjoma. Ni Jamana Chanyale, o Mo de Kelmeko Jamana Fa, ni Jamana Kele ou Sunundai, o Mo de Kelmeka Jamana Fa. Ibana Jamana résultat et Jamana Demba Kono, na digrila, iti Rafa, Ore Tien. Donc, au Kelen 600, les tensions entre Wagner et l'armée russe ont été mal gérés. J'ai donné tous les ordres
pour que l'armée soit pleinement prête au combat. Donc, pour que Kairala Kafo, que c'était très très grave. C'était très très grave. Parce que Poutine est là fort. Quand Toboure Duna Tchèque Koulo Konala, Toboure Duna Koulo Konala Koulo Bonya, Ola Asiminga Bissomadaina, et Kounou, ou Kelengo adressé et former diplomatie ou la Mali Konala. C'est tellement nécessaire pour l'avancement de notre pays, ce n'est même pas de l'amusement. Parce que quand vous Sharia au Tekogelen, mais que Sharia appliqué au Tekogelen, l'application du changement est plus difficile que le changement. Même si c'est un changement qui est. Mais est-ce que c'est qu'à la Walia? C'est ça qui est le problème. Donc, Assimia Dam na Folom, nous met Duni Moro et Workan, qu'a Duni Wori et Doukono, qu'a Moro interrompu à Boro là. Donc, Poutine vient de faire la même chose. Donc, c'est Zengo Fene Boraka a certifié que vraiment la tentation entre Wagner et l'armée russe était mal gérée. Donc, c'est ça la réalité. Auquel est ça? Moi, je vais essayer de crédit et tentation et chercher comment. Aïe kanto et le chercher comment. Aïe kanto comme on a crédit dans les marais. Comme on kera ou kera, même moi si qu'on a fait qui veut crédit dans les marais. Que c'était mal géré. Que fait mal géré Kenya. Il sait qu'il faut qu'il veut pas crédit dans les marais. Ils font. Donc en même temps, ici la affaires étrangères, allait diminuer badou. Parce que l'Amérique m'a kalama. Comme a fait founyana. Ne faut pas nyana. On FBI kumeni kalama. CIA kumeni kalama. Donc, aïe mon fortune, nous cherchons Koko. Qu'on ne fait pas de moi un héros. Ni de moi, ni de Poutine, ni de Prigojine. Car nous avons raté la situation. Plus et plus nous avons pensé que cela se résoudrait. Mais cela n'était pas résolu. Mais cela ne s'est pas résolu. Et deux personnes qui se sont battues au front sont entrées en coalition. Il n'y a pas de héros dans cette affaire. Voilà les 10 des leaders qui sont involvés ou qui sont concernés. Donc, il y aura une assistance. Mamoun Kilmekou face ja stratégique avec stratégie boy nimbe nenki nembe maga nina ala yulu dan ñogon fait lu be señogoma dieu kono ni meke fambe c'est ce qui rend un homme perfection ni erreur de ba to jamana be tobe siri et asimani ke aw nyana ate crédit asimi goitama asimi kelenga bandao bla fangala bandao bla len fangala bandao kelenga fokaba tuni mo yi munekera asima foko on a choisi entre chaos et le déclin du Mali. Qu'on a un man inquiète en trop là, qu'on tasmak me voulu Mali n'yontier, qu'on soit sur le remarque me blanc, Assimi fa on yana. C'est Assimi qui est le stratège. En inquiétant un diamant kono, mais comme on t'a mon robot, donc en tant qu'événement bas célébré. Avec comme avec les affaires étrangères du monde, ça c'est break news. Donc ni les réalités oui, ni les kera diamant qu'on a là. Donc vraiment. Il faut bien ils vont plus planer, ils vont plus anticiper dorénavant. Parce que ils n'avaient pas vu venir. Bon, en même temps, ministre de la Défense, à quel il veut recruter les gens et pour vraiment à l'unité sur la donc, quel est Wagner quand au Wagner manager là, parce que Wagner ne l'appartient pas, ça appartient à Poutine. Donc Poutine comment on fait qu'à sur le débat là, Poutine quand Kabe sensible Ndouma, Koda Fleni ouvert ça Fleni, il les a donné la chance et Diabaté et en politologie même là, je le salue d'ailleurs, Kounou sur Katik Makasono, il a parlé de ça. Il dit que Poutine c'est un homme fair, c'est un homme qui donne des points. Comme tous les gens qui jouent les chess. Moi, je vais chess jouer. Et moi, parce que un leader est qui? Il peut battre comme Mobili, même si qui s'est c'est ça l'art de leadership. Il ne faut pas être un macro-dirigeant, mais il faut être un dirigeant qui peut toujours mettre fin aux choses qui ne sont pas normales. Donc c'est ça l'art de leadership. Donc Poutine c'est indiscutable. C'est un leader parfait. Il connaît l'art de la dirigeance. C'est un exécuteur. Parce que voilà de tout Thiago la Kaboul. Mais Thiago Kabena a été il a fait droit ici na Franca. Kadjo avec tout le
donc Poutine kumana sura tuguni aye so fla so belkena fla ayo munda nyokoro abida do fla ayo fla maka golomonda. L'ordre constitutionnel, les confessions, les organisations, les associations se sont montrées à la hauteur. C'est-à-dire toute la société russe. Tout le monde a été uni dans cette responsabilité de l'avenir du pays. Je le souligne, dès le début de ces événements, toutes les mesures nécessaires ont été prises immédiatement pour neutraliser la menace qui était apparue et assurer la vie paisible de nos citoyens. La mutinerie aurait de toute façon été écrasée. Les organisateurs de la mutinerie, malgré leurs décisions irresponsables, pouvaient le comprendre. Et notamment en se lançant dans la division de la société, en se lançant dans des activités criminelles et en suscitant des menaces venues de l'extérieur. Quant à la frontière du pays, des soldats perdent la vie pour défendre notre pays. Mais les organisateurs, en trahissant le pays, le peuple, ont trahi aussi ceux qu'ils ont entraînés par leurs mensonges dans cette aventure et ils ont osé tirer sur ceux qui sont du même pays. Et cette lutte fratricide va dans le sens de la lutte de Kiev et des autres traîtres nationaux. C'est eux, ils voulaient que des soldats russes tuent d'autres soldats russes. C'est-à-dire que meurent des soldats et des civils, et pour que finalement la Russie perde. Mais notre société, ils voulaient que notre société soit divisée. Ils se frottaient les mains en attendant cela qui pourrait compenser leur perte sur le terrain et faciliter leur contre-offensive. Mais ils ont échoué grâce à tous les militaires, à tous les représentants des forces de l'ordre qui se sont dressés sur la route des mutins et qui ont été fidèles à leur serment et à la patrie et qui ont été courageusement sur le chemin pour défendre la patrie, la Russie. En même temps, nous savions et nous savons que la majorité des soldats et des officiers de Wagner sont des officiers dévoués à la Russie. Ils ont montré leur vaillance en libérant le Donbass et la Nouvelle-Russie. Et en utilisant contre leurs frères d'armes cette force qui s'était battue avec eux pour la Russie et son avenir. Et donc, dès le début de ces événements, sur mon ordre direct, des mesures ont été prises pour éviter un bain de sang. Pour cela, il a fallu aussi du temps, et notamment pour donner le temps à ceux qui commettaient cette erreur de se reprendre, de comprendre que leur entreprise serait rejetée par la société et serait pour la Russie, pour notre État, une aventure qui serait néfaste. Je remercie les soldats et les officiers de Wagner qui ont pris la seule et bonne décision, c'est-à-dire d'éviter un bain de sang, et qui se sont arrêtés à la dernière limite. Aujourd'hui, vous avez la possibilité de continuer à servir la Russie dans le cadre du ministère de la Défense ou de rentrer chez vous. Ceux qui veulent aller en Biélorussie ont ma promesse que cela sera possible. Je le répète. Chacun d'entre vous a un choix à faire, mais je suis convaincu que ce sera un choix fait par des soldats de la Russie pour surmonter une erreur. Je suis représentant au président biélorusse Alexandre Loukachenko pour ses efforts et sa contribution à une solution pacifique. Et encore une fois, c'est l'état d'esprit patriotique de la population qui ont joué un rôle essentiel ces jours-ci. Ce soutien a permis ensemble de surmonter une épreuve particulièrement difficile pour notre pays. Merci à vous pour cela. Donc, ne parlons pas donc, on est Poutine étant en temps réel. Voilà Poutine, son excellence en temps réel devant Dieu et le monde.
Poutine bɔra ka mun de fɔ diɲɛ ɲɛna Poutine y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko à partir de cet instant ka daminɛ kunu sɔrɔ la ko Wagner ko ça revient ce qui a donné à César ce qui appartient à César. Ne m'a fɔ a ɲɛna ko Wagner tɛ n ko cɛ ye manager de ye c'était un manager a taara baara la cogo min na a gɛncogo de filɛ nin ye Poutine vient de la renvoyer devant tout le monde a gɛnni de filɛ ka bɔ baara la Poutine y'a fɔ de avec un mot diplomatique a y'a yɛrɛ kɛ comme si Wagner ta ko Wagner mɔgɔw bɛ fara sisan Russie la armée kan ko ça c'est leur choix ou bien u bɛ bɔ baara la u bɛ t'u ka so il a donné que deux choix i bɛ na i bɛ recruter ka kɛ sɔrɔsi ye ou bien il bɛ bɔ o la i bɛ t'i ka so mais o de kun ye laɲini à la première place n'o de fɔ aw ɲɛna n ko la Russie recrutait les gens d'ailleurs ils étaient déjà en conquête de recrutement u y'a bɔ k'a fɔ journal parler la u ka ministre de défense kumana kan n tila k'a fɔ aw ɲɛna kunu n ko Wagner tɛ Prigozhin ta ye Wagner appartient à l'état russe o kun ye n ka kunu so ye donc la Russie ils ont repris leur milice c'est ce qui vient de se passer le monsieur vient d'être renvoyé a gɛnɛ le filɛ ka bɔ baara la tan très gentiment a kunkolo bonyana a yadala a kawara ko jɔn kana kawa ko jɔn kana yada a fila bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la donc il a été renvoyé a gɛnɛ ka bɔ baara la donc ko parce que u ye mun kɛ ko c'était pas du tout la peine ils ont tiré sur les gens et les mêmes gens comme eux jamana kelen mɔgɔw u taara marifa ci ɲɔgɔn na donc ko vraiment ko Wagner dévoue à la Russie ka kɛra k'a fɔ Poutine yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ la ko mɔgɔ minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ko so-called Wagner ko olu ye Russiw de ye ko parce que ko n'u tun tɛ Russie la fɛ u tun ye yɔrɔ minnu gagné u ye territoire minnu occupé u tun tɛn'o occupé à la première place ko donc lui il sait que mɔgɔ minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ Wagner ye c'est des Russes et ils aiment la Russie ko donc il y a que deux choix qui est sur la table deux choix i bɛ don armée la sisan i bɛna kɛlɛ kɛ Russie la ye ou bien il veut démissionner pour le bon et titanaï. Donc on a un avantage de dire Poutine m'a tourné 600 parce qu'il a tardé déjà à la première place. Au cours de 600, Wagner m'a Afrique bara là et on fait mon nouveau Sara. Donc on va y aller à 600 ko ulubena barque 600. Au lieu de les appeler Wagner, ils seront appelés des milices russes. C'est très simple que ça. Donc ni mo Wagner ni au retour de la licence ça ko au bois qu'elle fait parce que sans sidra tiama amaseka a tenu. Il va nous mener à clinique comme na. Abene akili jigi kaw jimne la quoi avec tout le respect abado ko asimi nunu nale usigi fanga la u ye kaw jim ke 4e vice-président ne quoi et sente qu'on a la 4e vice-président ni kaw jim kun sera ka ko keto la samba so mali kono diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ kaw jim bolo tɔgɔ ni dawla ni mɔgɔbaya a bɛɛ mais ni adamaden n'i yala la k'i kawa k'i kunkolo bonya maa min ye e kɛ fɛn ye e ka ɲinɛ o kɔ e ma se k'i kɔda mɔgɔ si la n'o tɛ ala yɛrɛ de b'i bɔ k'i bin k'i tɔn kari c'est la même chose i b'a dɔn ko nin scénario n'an ka jamana scénario tu peux i bɛ se ka bɛrɛ ɲɔgɔn kan et attaque min kɛra contre-offensive min kɛra la même chose est passée dans la nuit donc on a enlevé Bandao o ye fɔlɔ ye filanan ka mɔgɔ kɛ fɛn ye ka tɔgɔ ta ka d'a ma kana ɲinɛ a kɔ i t'a janfa e ɲɛna mɔgɔ ma o kɛra k'e janfa k'a b'i kɛlɛ i yɛrɛ ka so kɔnɔ o ma kɛ Kawjim ta ya donc c'est la même chose donc Poutine dit tout simplement que le mot Wagner là va être quelque chose de derrière le black coffee. Bon, en même temps, quand on regarde au niveau stratégique, aux décisions, c'est très bien. Au moment où Wagner est terroriste. Donc, quand il ne s'appelle plus Wagner, donc qui sera terroriste? John est terroriste. Il faut chercher un autre terroriste. Parce que le nom Wagner va être mis dans la poubelle. Donc maintenant, il faut venir avec notre nom. Donc Poutine, les mouvements stratégiques, mais il n'a fait que renvoyer le bandit. Donc, avec comment me bolo sans fait, ne sait qu'à vérifier que Prigozhin ko allait à Dabla Alsa. Donc il y a fait sous au Ibaro te l'a dit le canamé. Neko au mango il a pété la crâne. Abou le connaît là. Il a pété la crâne. Nga tche to min grani tche man ni tche na frosuku meni mbulu die fembe meni mbulu e be se ki tuere ma to mina ka se ka wuli ko ki be keleke mo mi ke fembe mais il faut être fou, il faut être bête pour le faire. Non, il faut être fou. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Donc Poutine Bora qui a adressé nation à son raina kunu suro a Bora ka de vérité ira, il y a que deux choix. Donc Ambola Hermina Masame Alaye
nga cɛ Ukraine ministre de la défense be manana ka fola ko non ko kɛlɛ bɛ ka kɛ ko mɔgɔ bɛ ka aggraver ko alors que ko c'est pas aussi aggravé ko plan bɛ ka kɛ